Ambalmao awni nyampma abalamso Madame Sissi Ramata Sissoko anao batantira kabo Atlanta, États-Unis. Biye jeudi doye alamisa août kalotle mwani woro 2021. 26 août 2021. Ka malien befo malikono ane malikokan akera fama gama kenyinai. Ne ko me faka ni video fitinin ke mina. Parce que nyeba la kuma chama hakilina taw ban fe dusu ban bulu ka barake. Mais an tɛ se ka a baaraw kɛ sur le terrain. An b'a fɔ min ma ko on a la théorie, a kumakan, a kuma sɛbɛnni, a kuma fɔli. Mais pratique bi kan ka an jɛ, a kɛwale. Donc ne kun bɛ fɛ ka nin video kɛ fɛn kelen de kama. K'a ɲɛfɔ hakilina bɛ yɛlɛma ka kɛ cogo di kɛwale. N delila ka video dɔ kɛ a kan. Mais n bɛ fɛ ka insister a kan tuguni parce que je me suis dit que ni mɔgɔw y'a faamuya, miiri bi yɛlɛ ka kɛ kɛwale ye cogo min a b'a to on va former que le président, est-ce qu'il a la volonté politique? Est-ce que la justice a la volonté politique? Est-ce que le premier ministre a la volonté politique? Si c'est la volonté politique, est un sentiment, est une idéologie, est une idée. Mais la volonté morale, au cours de la kadinye ka kemba do ngwa akakan hake do akanga ke. Volonté morale ne refa akanga kede abse aka sitenyi. Mais au volonté il transformer quelque chose di pratique mi fait ko de nyefo ko lo zema ere konnana yoro ni mogo be fen ke nyena iba ke parce qu'il ba don donner abe do kuna ni organe de sens o kora didi mogo bi nya ibi ko yi ka famia ibe kuma me ibe kuma kasame ibe kan donc a gudon aka tamaka do inenka ani ka senti ifare ko ka o de be fara nyo ka ke doniya. So comme l'état école ba sebe tableau ke ba kala ba fi ba me ou be exemple ou la do de doniya o doniya fana be du kun kono chugo mi abe doni organe ka ti sigiro de la kun lo zeben kono kun lo zeben fana kise de ba la ma fama ko neuron o neuron no be komi fem no be déjà mais fen do be do akono ko activer af comme ka tasuma mena ko mena ko ni courant mena o courant mena ni ka se ka neuron kun lo zeben kise ta ko kuma nyogon fe amba fo de ma ko doniya metanu kuma na nyogon fe ke wale be ke chugo mi mino de nyefo kungo zebe ya don't mami kofi kanga minke bo ke chugo di o be ke ni fenkele ni adama de mfade kolo bu ama fama ko les muscles du muscle squelettique o kora di fade bu mi norali me kolo la o la foko squelettique parce que le skeleton est kolo e muscle squelettique o kora e muscle mu fade bu mu norali me adama de kolo la munela parce que o de fenkele ni mi mo hakili bi se ka contrôler. Parce que boudo bien, moun be se ka bouger, ou se ka koke, mais il tout contrôler. C'est comme il cœur flessé du souffle avec pampan dongodo, mais il t'a décidé qu'avec pampan yerema. Il connaît nous flessé ça ou be jeli sira. Jeli ba kono jeli be boli, aba pousser de mais il a tout contrôler. Au lieu musclé, mais muscle te be min contrôler, ama fama ko muscle involontaire. Mais muscle volontaire du bien, o yi fade ko lo bu mi noro me ko le bo drone contrôler. O kora e sebiye ko drone ke. Mais pourquoi hakilina ani kewali parce que hakili be komi kungolo zeben qui sait mi fana jido de ba kono o jide be boka kuma so go bouffe so go bouffe bubu nrole me kolula mais kanga ni fomina parce que hal ni hakili be mo fe na ma yelema ka kewali na ma kuma so go bouffe ataka ke kuyi parce que so go bu ama fama ko muscle ibo drone contrôler ibisa ka wuli ka fo kibita yoro fura ibita yoro joshi ibe sebeninke ibe kuma ibe tama il a ka wuli ka fo mba décision tamba ke parce que a sebiye i ka volonté bisa ka ke wali bisa ka contrôler mbeka ni infomina parce que nyaba la mo chama sigile me malla ka fo ko bon jamana kan ga yelema nga refondation de l'état ke nga loi kura ta nga mo ne munu ye wardu nga fen chama ke o te kede ni do de ma sinde ta ka tama ka ta do bara ka to mine o te kede ni do de ma bulu ta ka ta fronanta ka fran o te kede ni do de ma kuma fo adala ka fo ni bina ndado ni kuma ina ka fo o te kede ni do de ma wuli ka kodo ke minya fali kolo buka barai amba fama ko action physique parce que boute bara ni haklite bu yera dama fali kolo bu yera taka foi kare ni kunlo zebe majido bo oji amba fama ko acetylcholine abako mi acide sugudo abako mi ji sugudo o de bobo kunlo zebe la ka manga fali kolo la ka fo fali kolo e bouger kaninke ta sebe ninke ta kaninke mbini fomina quelle que soit la volonté politique quelle que soit la volonté morale ngania mana ki kono chugo hakilina mana kila chugo kuma mana fo chugo dala
tant que seni bolo de ma wuli ka bara in de kɛ tant que seni bolo ma wuli ka ɲɛɲini ka fara ɲɔgɔn ka kelen kɛ fila ye a tɛ se ka ɲɛnabɔ mɛ nin fɔ ye min na parce que kan ka wuli ka o cɛsiri ka jamana baara problème minnu bɛ Mali la bi bɛ problème de sécurité lakanani problème d'éducation kalan problème d'emploi des jeunes baara o bɛ kɛ ni fɛn kelen pewu de adamaden farikolo bu lakanani i bɛ wuli ka taama ka taa kɔlɔsili kɛ k'a lajɛ hey jɔn nana an ka dugu la jɔn bɔra an ka dugu la dɔnniya i bɛ taama de ka taa école la école bɛ jɔ ni bolo ni sen de biriki de bɛ dada ɲɔgɔn kan école jɔ ni ji bɛ don école kɔnɔ bolo ni sen de bɛ taa pelu ni arato ta ka dingɛ si ka ji sira bɔ n'a nɔgɔlen don bolo de b'a furan sabu a tɛ kɛ ni yɔrɔ si ye karavati don tɛna kɛ ka t'i sigi ko conférence ni atelier o tɛna ɲɛnabɔ téléphone tɛna ɲɛnabɔ k'a fɔ an ye communauté internationale wele o kana dɛ maa si tɛ se ka ɲɛnabɔ jamanadenw fanga sen ni bolo kelen furanna ni pelu ni arato ani ka fɛn ta min b'a to i bɛ se ka baara kɛ n'i bolo ye borola baara biki ni tɔrɔ kala ni fɛnw o dɔrɔn de bɛ se k'a ɲɛnabɔ tubabukan t'a kɛ taga segin fu tɛna kɛ baara de kan ka kɛ physiquement o baara bɛ kɛ ni bolo min ye ni bolo in de ma don baara in na a tɛ se ka kɛ hali ni ye informaticien n'i bɛ bouton digi n'i bolo ye n'i ye sɛnɛkɛla i bɛ sɛnɛ kɛ n'i bolo ye n'i ye école karamɔgɔ i bɛ taa lakɛrɛ ta ka sɛbɛnni kɛ n'i bolo i bɛ kuma n'i da ye o bɛɛ ye muscle de ka baara o bɛɛ ye hakili ka baara ka kɛ kɛwale ne ye nin video kɛ min na an kan ka wuli ka baara de kɛ an kan ka wuli k'an yɛrɛ lakana k'an yɛrɛ lakalan k'an yɛrɛ ka sɛnɛ kɛ k'an yɛrɛ ka yɔrɔ furan k'an yɛrɛ ka fosew labɔ k'an yɛrɛ ka baaraw kɛ so kɔnɔ ka ni kɛnɛma baaraw n'an b'o de kɛ jamana de tɛ se ka bɔ nɔgɔ la volonté politique mana kɛ cogo cogo ye kumakan de a tɛ se ka kɛ kɛwale ni bolo ni sen ma don a la ŋaniya mana kɛ cogo cogo n'a b'i kɔnɔ a ka di ye ko dɔ ka kɛ n'i ma wuli k'i bolo ni sen don a la a ko tɛ kɛ ni yɔrɔ nɔgɔlen ni dugu bɛɛ wulila ka furan a bɛ jɛ ni jamana ma lakana ni dugu bɛɛ wulila k'a ɲɛɲini ka kɛlɛkɛminɛnw ta ka t'u jɔ a bɛ kɛ ni kalan tɛ yɔrɔ dɔ la ni mɔgɔw wulila ka biriki ni bɔgɔ ta k'a ɲagami ka biriki dilan k'a fara ɲɔgɔn kan ka so jɔ ka pɛnso ta ka pɛntiri k'a kan ka tabaliw dilan n'u bolo ye ka marito ta ka arato ta ka pɛnsiw ta ka siw ta ka fɛnw ta min b'a to i bɛ se ka baara kɛ n'o de ma kɛ jamana tɛ jɔ a tɛ jɔ ni kuma dɔrɔn a bɛ jɔ ni kɛwale a bɛ jɔ ni baara de donc hakili ani fanga a relation ye min ye kunkolo zɛbɛn kisɛ o ji de bɛ bɔ parce que hakilina ye ji dɔrɔn de o de bɛ bɔ ka don farikolo kɔnɔ k'a fɔ farikolo ye wuli ka nin kɛ n'o de ma kɛ jamana tɛ se ka jɔ maa si tɛ se k'a fɔ k'i bɛ compter jamana wɛrɛ kan ka n'i bɔ nɔgɔ la a tɛ se ka kɛ mɔgɔ si tɛ kan ka communauté internationale kɔnɔ mɔgɔ si tɛ kan ka mɔgɔ wɛrɛ kɔnɔ ko ka n'i ka jamanadenw lakana a tɛ se ka kɛ quoi jamanadenw de bɛ se k'a kɛ u yɛrɛ ye jamanadenw de bɛ se ka ŋaniya ta ka wuli ka baara kɛ ni gouvernement ye décision politique ta o kɔrɔ an bɛ fɛ ka nin kɛ jamanadenw fanga de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka pelu ni arato ni furanna ni marteau ta ani pinceau ta ka baara yɛrɛ kɛ physiquement sur le terrain pour que yiri ka kɛ tabali ye pour que ɲɔ ka kɛ dɛgɛ ye pour que a tɔgɔ de kɔɔri ka kɛ fili ye c'est comme fɛn dɔ de bɛ kɛ fɛn dɔ ye ni bolo de ma maga la o de fɛn in tɛ kɛ mɛnɛ ne bɛ min encourager maliyɛnw an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana dɛmɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka baara kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn hakilinaw jateminɛ k'a fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kɛwale ye sur le terrain kɛwale in ye farikolo baara de ye ala k'o nɔgɔya an bɛɛ ye donc an k'an bɛn sen wɛrɛ